أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله خير الأسماء والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن نهج نهجهم إلى يوم التنادي. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. wale juman don foli ani tanni ante sagante nyine ko kura ya aw ye sanga ani wati bela jeli aw minu ba ka baraw bla ka usogolin to ana maliko no fogata se maliko ka ama fo aw bismillah ladabu kene neni aw am se ka famiyali soro mara chogo nyuma ande ladabu ko nyuma ina fo alislamiya dine ayala nyine an fe chogo mina anga bato bi se ka nogoya an bolo chogo mina anga malimatu baw anulu de bi je ka plateau nyana maya ladala o hukum kelen konnana bi ananga malimatudo Seyda Mariam Traoré fogata se Seyda Zainab Konema yani anga do anga daku konnana ambe folidi anga malimatuma Seyda Zainab salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kon basila alhamdulillah dembayado basu feitula ba foy bismillah kokura ay alhamdulillah fogata se anga malimatuma Madame Traoré Seyda Mariam naam Traoré kon basila basu feita malatan bismillah. Alhamdulillah ina fo aw yere nyeba la chugumina ananga malimatu bawde do anga sikida temeluna anga dakun okume tali de ke jogo minumbe alislamia muso surunya amanga hinena ambora ka sabafo aw ye wati anta antegema ni ala sonama bi amina wala like aw ye jogo nu dafala nini aw ambela jele misega famiyali soro chugumina o hokum konnana ambi anyesi anga malimatuma Seyda Zainab aywa jogo nanina jogo mi me muso surunya ka se ala ka hinema bisa ka wala like anyala alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sallim. Seyda Kulsum bi foko sebe inshallah jogo mbe muso surunya ala ka hinena jogo nanna odi antari abita zawjiha wa iyalahu muso ika ke muso mba janto a cɛ ka du la ani cɛ ka marafɛnw bɛɛ Allahu akbar cɛ ka du cɛ ka marafɛn bɛɛ lajɛlen muso yɛrɛ b'o la sabula muso yɛrɛ cɛ ka marafɛn donc a kan ka janto a yɛrɛ la kan ka janto a yɛrɛ la i cɛ ɲɛ fara a kɔ kan e de kan ka k'i cɛ ka du kɔlɔsibaga ɲuman ye minnu ka d'a ye o ka kɛ hali n'a sɔrɔ a tɛ minnu man d'a ye kana sɔn o ka kɛ hali n'a sɔrɔ a tɛ kana fɔ k'i b'a dungɔ kɛli dɔrɔn to tuma min na n'a bɛ la dɛ a yɛrɛ ɲɛkun tilenna la parce que an b'a ye an balimamuso caman b'o kɛ o cɛ ɲɛkun tilenna caman bɛ cɛ dungɔ kɛ min ka di cɛ ye a b'o kɛ kosɛbɛ fo k'a s'a dan na min man d'a ye a bɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ ma tuma min na n'a sɔrɔ cɛ bɛ yen mais ni cɛ bɔra yen don ni cɛ tɛ yen don i b'a fɔ ko kelen tɛ i b'a fɔ ko nin kelen tɛ i yɛrɛ bɛ fili a ma fo dɔw yɛrɛ b'a fɔ ka kuma na na n teliya ka nin kɛ joona ɲani karimasina ka na y'a ye ale b'i teliya ka kojugu kɛ min mari cɛ ɲani cɛ nali cɛ k'o kɛ bon minnu ka da o dun bɛ k'a ɲɛna min ma na e tɛ sɔn k'o kɛ mais a kɔfɛ i b'o kɛ faratiba de bɛ o la et puis fana n'i y'o kɛ i tɛ ala ka hinɛ sɔrɔ kira dun ye muso ɲuman mankutu fana fɔ ni o ye o a ko ten a ko furumuso ɲuman de ye muso ye in gibta anha hafizatika fi maliki wa nafsiha Allahu akbar kira ko ten sallallahu alaihi wasallam a ko muso ɲuman de ye muso ye muso min b'i janto a cɛ la cɛ kɔfɛ muso min b'i janto cɛ ka mara la cɛ kɔfɛ a ɲɛkun tilenna dɔrɔn tɛ dɛ cɛ kɔfɛ a ɲɛ kan ale b'i janto a la k'a kɔlɔsi k'a tanga a yɛrɛkun b'o la cɛ denw b'o la a ka nafolomafɛnw b'o la o bɛɛ kan ka kɔlɔsi o bɛɛ de kan ka kɔlɔsi muso kan k'i hakili to nin bɛɛ lajɛlen na hali cɛ ka bakanw cɛ kɔfɛ i kan k'i hakili to nin bɛɛ la a ɲɛ fara a kɔ kan a ka balo sumaw fo ka taa se a ka nafolomafɛn bɛɛ Seyda muso kan k'i hakili to nin bɛɛ la mais muso bɛ yen nɔ ni cɛ bɔra ka ban dɔrɔn olu mago tɛ cɛ ka fɛn fosi la tuguni ni cɛ ye min ta ka bila yɔrɔ min na o y'o bilalen ye ni cɛ ye min ta ka bila yɔrɔ min na o y'o bilalen ye n'o kɔni tɛ ale yɛrɛ tɛ maga la fiyewu i bɛ don dɔw ka sokɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ courant bɛ tilen ka utiliser o mago t'a la o ka fosi t'a la ventilo bɛɛ bɛ mɛnɛ ka bila courant bɛɛ bɛ mɛnɛ ka bila ni clim bɛ minnu fɛ o bɛ mɛnɛ ka bila ayi worobinɛ yɛrɛ kɔni tɛ o ji bɛ suru cogo min o ye suru ten tɔ
parce que ale ta facture sara fin o jego cɛ min b'a sara wari ti bɔ ale kunna fa ye bɔ cɛ de kunna alors que e kan k'i janto na k'i cɛ dɛmɛ muso dɔw t'o kɛ dimi bɔnna fana ye cɛ ye ko dɔ k'a la a t'a dɔn a bɛna kɛ cogo min na bon muso dɔw bɛ yen olu b'a kɛ dimi bɔnna mais dɔw yɛrɛ bɛ yen de Seyda olu naturel yɛrɛ olu yɛrɛ t'a dɔn k'u kan ka kɔlɔsi a la yɛrɛ de mais est ce que Seyda o bɛ bɛn silamɛya la tiɲɛni bon tiɲɛni yɛrɛ ti bɛn silamɛya la fɔlɔ kuma tɛ ka i furu ɲɔgɔn ka fɛn tiɲɛtɔ la k'i ɲɛ to a kan walima i yɛrɛ ka k'a tiɲɛbaga dɔ ye tiɲɛni yɛrɛ ti bɛn yɛrɛ tiɲɛni tɛ bɛn ni ye kuran ni fɛn ye mais même balo yɛrɛ dɔw b'a kɛ balo yɛrɛ la a ti b'u kunna u ka sira fosi t'a la k'a tiɲɛ tɛ dɔrɔn wa o t'a di mɔgɔ ma fana minnu bɛ yen n'o bɛ nafa sɔrɔ ni a ye o fana tɛ dɛ k'a tiɲɛ dɔrɔn i yɛrɛ filɛ ka yɔrɔnin min fɔ ne caman yɛrɛ b'i ta kɛ n'o ye koyi n'u dimina cɛ kɔrɔ walima ni fɛn fitinin nana dɔrɔn ayiwa cɛ ka fɛn o fɛn bɛ yen sa olu b'o bɛɛ tiɲɛ b'a bɛɛ kɛ samanfu ye cɛ dɔw yɛrɛ b'u jɔ f'u b'u kunkolo minɛ k'a firifiri hali ni dusukasi ni sɔndiya fɛ i m'a ye caman tatɔ sira fɛ ala k'an kisi caman bɛ kelenna kuma ni fɛngɔ la a bɛ k'i kɔnɔ i b'a fɔ ko yɛrɛ de b'u la foyi t'u la degun ni sɔndiya min bɛ yen nɔ n'o bɛ ka da o kan o dɔrɔn pe de don sokɔnɔna na e taara nafolo don balo la ka n'a bila muso bɛ k'a tiɲɛ cogo min ka d'a ye i bɛ kuran facture sara a ka mago fosi tɛ a la et puis denbayatigi don a denw b'a bolo et puis k'a fɔ ko cɛ mana se k'an cɛ dɛmɛ ka économie kɛ a nafa bɛ ne yɛrɛ de kan mais ale ka sira fosi tɛ o la mais est ce que hali o muso masina est ce que i bɛ se ka image ɲuman di i denw ma kɔni kuma t'a la o Seyda e yɛrɛ man ɲɛ i bɛ se ka den kalan ka ɲɛ wa fo ni ala ye hakili ɲuman min di den min ma sa kɛ sinon kɔni denmuso surtout denmusoman yɛrɛ n ko bɛ tali kɛ a bangebaga musoman jogo ale b'a ye ba b'a kɛ ale fana b'o kɛ dugu mana jɛ kuran mɛnɛlen bɛ bila fo ka taa su ko robinet mago bɛ so ɲɛ kelen na i b'a sɔrɔ barigo ɲɛ kelen bɛ bɔ o nɔ na voilà e y'a faamu barigo ɲɛ kelen bɛ bɔ a bɛ dayɛlɛ ka bila ten ala i y'a faamu wa dɔw bɛ nin cogoya in de la kudayi dusukasi ni sɔndiya bɛ ni ka cɛ tɔw faga ka sababu kɛ musow ka nin entretien kɛbali o bolofɛnw na o mago fosi t'a la fo ka taa se i dun ka k'i janto nin de la fo ka taa se hali cɛ ka baganw ma a ka bagan minnu bɛ sokɔnɔna la yen nɔ i janto la dumunikɛ wagati mana se i hakili t'u la hali ni mɔgɔ de bɛ yen nɔ min talen bɛ bagan ninnu ka entretien kama e ka to k'o tigi fana kɔlɔsi ka fara i cɛ kan bani i cɛ bolofɛn y'i ta de a bolofɛn hɛrɛma y'i ta de fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'o kan ka kɔlɔsi i kan ka i hakili to a la i k'i janto a bolofɛn fɛn o fɛn de bɛ yen nɔ ni tɔɔrɔ i k'i jija dɔrɔn tɔɔrɔ kana si sɔrɔ ya a bolofɛn finman fara a jɛman kan e de ta don parce que ala de ye furu latigɛ e n'a ni ɲɔgɔn cɛ e ta don e denw ta don ne y'a to yen k'e ta tɛ dun parce que a tɛ ka bɔ n kunna muso dɔ b'u ka mɔnɛ bɔlan bɛɛ lajɛlen kɛ u mago foyi t'u cɛ ka bolofɛn na u yɛrɛ kun dɔrɔn hali muso dɔ mago tɛ hali u yɛrɛ la Seyda muso dɔ mago tɛ hali u yɛrɛ kun yɛrɛ la ayiwa ala ka faamuyali ko ɲuman amina yarabi sinon Seyda i mago ka dɛsɛ ka don fɛn wɛrɛw la walitaw la mais i yɛrɛ kun muso dɔw bɛ yen nɔ Seyda u mago tɛ hali u yɛrɛ n'i yɛrɛ donna sokɔnɔna na i b'a dɔn ko nin mago t'a yɛrɛ kun na a yɛrɛ mago fosi t'a yɛrɛ ka entretien na kuma tɛ cɛ ta ma a janta a yɛrɛ la a janta a bolofɛn na kuma tɛ cɛ ta ma mɔgɔ min ma se k'a yɛrɛ bolofɛn garder o bɛ se ka cɛ ta garder wa bon f'an ka hakili to nin yɔrɔnin de la an yɛrɛ bolofɛnw an yɛrɛ farikolo an ka maramafɛnw cɛ yɛrɛ ka mago ɲɛ fɛn o fɛn bɛ yen nɔ e kan k'i janto a la k'a kɔlɔsi a kana tiɲɛ denmisɛnnin fitininw de bɛ senkɔrɔla la yen nɔ a bɛ se ka kɛ o bɛ fɛn dɔ u b'a fɔ ko kulonkɛ fɛn dɔ k'a sɔrɔ cɛ mago ɲɛ fɛn sɛbɛba don e de b'a valeur dɔn mais ka sin k'i kɛrɛ dɔw ma ko cɛ ta de don ne ka sira t'a la nin man ka kɛ même cɛ den minnu bɛ yen nɔ o bɛɛ ye cɛ ka maradenw de ye i hakili t'u la k'u jogo ɲumanya cɛ kɔfɛ kana da ɲɛ dɔrɔn mara kɔfɛ minnu man di cɛ ye ni o cɛ tɛ fɛ o ka k'a ɲɛna n'i nana ye k'a ka denbaya bɛɛ k'o kɛ den min b'i bolo n'a bɛ k'a kɛ a papa ka bɔ a la e fa tɛ sɔn nin ma baba tɛ sɔn nin ma nin man di baba ye a papa ka bɔ a la n'o kɛra a b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min don k'a man ɲi ne ba ko nin man ne fa ye dɛ a b'a hakili to a la mais fa ɲɛna e b'a papa e b'a fɔ ko a kana kɛ mais fa kɔfɛ a b'a kɛ ɲɛna para est ce que o tɛ denw yɛrɛ kɛ kalabanci ye den bɛ kɛ kalabanci ye den bɛ tiɲɛ Seyda o den sina tɛ se ka ɲɛ fo ni ala yɛrɛ ɲɛna min ma o la sinon o den sina tɛ ɲɛ abada o dutigi ka mara bɛ tiɲɛ a kɔfɛ de alors que muso de bɛ cɛ dɛmɛ k'a ka du mara cɛw ye kɛnɛma mɔgɔ de ye sokɔnɔ mɔgɔw tɛ o olu bɛ taa dahirimɛ ɲini ka na di an n'an denw de ma sokɔnɔna na an de kan k'an janto du la a kɔfɛ an minnu ye musow ye denw ka se ka bila sira ɲuman kan fa tɛ sɔn fɛn o fɛn ka kɛ a ɲɛna kana sɔn ka k'a kɔfɛ fini dontɔw b'o la
ka bɔ kuma bɛ ka taa yala dɔw yɛrɛ bɛ o tɛ denmisɛnnin yɛrɛ ɲini fo ni fa na wagati sera wagati min na i b'u kɛ to ka boli sa kana koyi taa de na bɛ nun ka so ala karisa bɛ ne faga bi ala pɔgɔ bɛ ne faga bi tɔnɔ bɛ ne faga bi karisa bɔra kabini nin wagati na a mana sukura dun b'a dɔn pɛrɛ k'a ka bɔ ka taa yala kɛ k'a man di cɛ ye i b'a to yen mun na fo cɛ fa na wagati ka sɔrɔ k'a ɲini dɔw yɛrɛ b'a fɔ taa dɛ i b'i fa na dɔn n'a na sa n'i ma boli kana i bɛna dafalen sɔrɔ ɲɛ e bɛ ka denmisɛnnin tiɲɛ de ala ka hakili ɲuman di an ma wallahi nin bɛ an ka fayo caman kɔnɔ bi dɛ ala ka hakili ɲuman di ya rabbi Seyda siga t'a la ne ni lagɛli jama bɛɛ an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali sɔrɔ an ye hakili don yɔrɔ sɔrɔ i ka nin kɔrɔfɔ ninnu na an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn an b'a sɛnsɛn ka se madame Tarawele ma hali bi Seyda hakili la nin kun ye jogo 4nan ye ayiwa 5nan bɛ mun fɔ an ɲɛna ayiwa alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ lamɛnnikɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada fɛn fɛn kɛlen bɛ k'i ka baara bila nin wagati in na k'i ɲɛ bɛn TV Shirifila ma an b'u fo k'u barikada Seyda y'a fɔ cogoya min na a tɛ tɛmɛ o kan 5nan min bɛ ɲini muso fɛ o kɔrɔ ye jogoba min bɛ yen n'o bɛ muso surunya ala ka hinɛ na a 5nan de ye muso min ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛnnen don a cɛ sago kɛli ma furumuso f'i ka ɲɛnamaya de ka bɛn n cɛ sago bɛ kɛ cogo di i k'i ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen bɛɛ o ma o ka kɛ e hamina ko ye o ka kɛ e jɔrɔna ko ye ne bɛ se ka fɛn kɛ cogo di min ye n cɛ sago ye yɔrɔ ni i mago bɛ mɔgɔ sago kɛli la a contraire ye jumɛn ye min man d'a ye kɔrɔ min man d'a ye i b'o to yen sabu e tɛ se ka mɔgɔ sago kɛ cogo si la min man d'a ye k'e b'o kɛ k'a dusu ka nisɔndiya i kɔrɔ a dusu tɛ se ka nisɔndiya i kɔrɔ o la ko muso i sago i ka ɲɛnamaya bɛɛ ka bɛn min cɛ sago kɛ cogo di ni muso min o sabatilen don muso min na o bɛ min dusukun na k'i k'a dɔn k'o jogo in na k'o bɛ surunya ala ka hinɛ na i cɛ sago kɛ i sego dama yira la dumuni jumɛn de ka di a ye n'a ko dumuni min ka tobi o tobi to k'a ɲininka an ka bita kɛ jumɛn ye n'a yɛrɛ ko i mana min tobi a fɔra banna n'a sago ye min ye o tobi kana fɔ e yɛrɛ b'a dɔn dumuni qualité minnu ka d'a ye awɔ e yɛrɛ b'a dɔn dumuni qualité minnu ka d'a ye olu tobi don dɔ la a yɛrɛ ɲininka fɛnɛ hali n'i b'a dɔn nin de ka d'a ye mais fɛn dɔ ka di mɔgɔ ye don dɔ la i bɛ taa sɔrɔ a man di ye a ɲininka karisa ka mun de kɛ bi n'a ko i ka min kɛ o kɛ a ka taa sɔrɔ sanga ni wagati bɛɛ e hamina ko de ye ne cɛ sago bɛ se ka kɛ cogo di mun man di ne cɛ ye ne ka yɔrɔ ma janya ka b'o la yala man di a ye a ko hali n'a ma ɲɛ ni n bɔra fitiri kana n sɔrɔ n kun fɛ o la ko mana gɛlɛya cogo o cogo i jiraja na fitiri kun bɛ so n'i ma ɲɛ bɔli kɔ i sara la fɛn o fɛn man di furukɛ ye dɛ muso ɲuman k'i k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ o la a sago ye min ye o kɛ a ka di cɛ bɛɛ i k'i muso parilen ɲuman ye i k'i muso kolen jɛlen i k'a saniyalen i k'i denw saniyalen sanga ni wagati bɛɛ i ka na i ka sokɔnɔna saniyalen sɔrɔ hali ni geni taana de se b'e ye o wusu i ka sokɔnɔna la i cɛ mana don a ni ka lafiya i ka sokɔnɔna la n'a taara kɛnɛ ma a ka perese nali kɔrɔ ko n'i nana sokɔnɔ lafiya yɔrɔ da ye n ka sokɔnɔna ye an ka n'an saliyaw bonya bi an b'a fɔ a balimamuso caman de saliya ka bon sabula nɔgɔtɔya in saliya de don ka wuli k'i ko ne mɔgɔ yɛrɛ dɛsɛra ka wuli k'i yɛrɛ ko ala ni saliya fɛ yɔrɔ kɔni a bɛ fɔ cogo di mais Seyda a bɛ kɛ cogo di feuilleton an ma tila feuilleton filaw la olu kɔni an ka baara bɛɛ bɛ sa feuilleton novelas n'a Nollywood ni ayiwa a ka ca i b'a sɔrɔ an b'a bɛɛ heure dɔn a si tɛ tɛmɛ a dɔw yɛrɛ bɛ yen hali u ma deli ka sigi pan ka se da hali tɛ se ka nan tobi nan bɛɛ bɛ sisi bɛɛ bɛ sisi n bɛ fɛ k'a fɔ de u ma deli ka sigi pan kan o kɔrɔ u tɛ faransɛ yɛrɛ mɛn fiyewu u tɛ tubabukan mɛn fiyewu mais feuilleton kelen tɛ tɛmɛ u kan u b'a kɔrɔ f'i ye u bɛ a fa ye nin ye a ba ye nin ye a cɛ ye nin ye a den ye nin ye u b'a bɛɛ ɲɛ f'i ye n'i ye kɔni y'i sigi nin ye jumɛn ye nin ye feuilleton kura ye ne ma deli ka lajɛ u b'a ta de A à Z k'a bɛɛ lakale i dabali bɛ ban ni ye nin dɔn cogo di mais foyi tɛ dɛ a kɛlen bɛ k'a yɛrɛ di a ma de k'a mago bɛɛ a ma i b'i mago bɛɛ ni min kɛ feuilleton ma dɛ i mago bɛɛ i cɛ ma ban n'i y'i mago bɛɛ ma i bɛ lafiya i ka sigi kɔnɔna la sadiya ka n'i bali feuilleton filɛ ka n'i bali i ka yɔrɔ ladilanni na i mago donni na i yɛrɛ la i mago donni na i cɛ la i mago donni na i denw na i b'i ka diɲɛ sɔrɔ o de la wa i ka lahara bɛ sɔrɔ o de la sabula lahara a bɛ ɲini diɲɛ kɔnɔ yan don
ne ma ni lafiya sɔrɔ i ka furuso kɔnɔna la k'a sababuya kɛ e yɛrɛ jogo ye e b'i jigi da lahara jumɛn kan e ni cɛ bɛnnen tɛ e denw yɛrɛ yego ɲuman t'olu la jogo ɲuman t'olu la sabula e fɛ hakilina bɛɛ bɛnnen bɛ comme fiyetɔn lajɛ la minnu b'o la olu mago de dilannen don olu b'u ka ɲɛnamaya hɛrɛ de sɔrɔ film tourneli la olu ka ɲɛnamaya bannen don mais sisan e b'i sigi olu ka ladilikanw kuma dɔ la a dɔw ye ladilikanw ye a dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen o ye jogow de ye ka don mɔgɔw senkɔrɔ ka jogojuguw don senkɔrɔlaw la parce que i b'a lajɛ tele la laada jugu i b'a ye ko ɲuman don mais ka sɔrɔ olu ka tabiya ni ta tɛ kelen u ka diinɛ ni ka diinɛ tɛ kelen a dɔw yɛrɛ la sera i bɛ taa sɔrɔ hali olu yɛrɛ fɛ u tɛ sɔn ka jogo dɔw kɛ filimu dɔw dɔrɔn mais u b'a kɛ filimu ye dɔrɔn k'a yira o la sa an bɛ sin k'o de ta ten tɔ k'a fɔ mun ni filimu na ko a dimina cɛ kɔrɔ dɔrɔn a ye tɛgɛ d'a cɛ ɲɛ kan a essayer ka tɛgɛ d'a ye farafin cɛ n'i ye tɛgɛ da o ɲɛ kan a bɛ sɔn ka banda mɔgɔ ye turu la dɛ n'i ye tɛgɛ da o ɲɛ kan i b'o lakale ayiwa Seyda an b'a deli Ala ka faamuyali ko ɲuman di siga t'a la an balimamuso feuilleton lagɛ ayiwa a ma fɔ ko filimu filɛ ye kojugu ye o ma fɔ filimu ɲumanw bɛ yen nɔ filimu bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ bɛ ladilikan ɲumanw di mɔgɔw ma ayiwa ko fɛn bɛɛ lajɛlen ka di a hakɛ de la fɛn bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ka di a kuma de la donc a fɔra ko an ka ko ninnu jateminɛ ni hakili ye filimu ninnu kana an sogolaya ka bɔ an ka wajibuw kɔ ka an cɛba cɛw minɛ cogo min na an bɛ se k'an cɛw ka baaramisɛnninw kɛ k'u sagoyaw kɛ cogo min na filimu in de kana an balo ma ayiwa Ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma sinon bi bi in na a ma nɔgɔn dɛ ayiwa an b'an ɲɛsin Seyda Zeinabu ma Seyda ayiwa hakɛ 6nan bɛ mun fɔ an ɲɛna alhamdulillah hakɛ 6nan ko an ma an tatlubu al-afwa min zawjiha inda al-iktilafi walau kana laha al-haqqu a ko hakɛ min bɛ muso surunya Ala ka hinɛ na a ko de a 6nan ye muso ye jogo 6nan jogo 6nan voilà min bɛ muso surunya Ala ka hinɛ na a ko a 6nan de ye muso min bɛ yen nɔ n'a bɛ yafa deli a cɛ fɛ u ka fɔɲɔgɔnyaw kɔfɛ hali ni a y'a sɔrɔ a yɛrɛ jo b'a la walaw kana laha haqqu hali n'a sɔrɔ ale de ye tiɲɛtigi ye dɛ ale bɛ yafa deli a cɛ fɛ k'a da ka furu cɛ de don ka sɔrɔ a yɛrɛ b'a dɔn fana ko tiɲɛ b'a bolo mais o bɛɛ n'a ta bɛ a bɛ cɛ yafa deli mun kama ko cɛ dusukun ye sangani dɔ kɛ ka dimi ale kɔrɔ walasa cɛ ka yafa baara bɛ nin yɔrɔ in na dɛ muso caman de bɛ yen hali n'a sɔrɔ o jo t'a la o k'a fɔ a cɛ ma ko yafa ma da kɛtɔla ka fɔ yafa ma da kɛtɔ k'o fɔ o ni saya sigara bɛɛ ka nɔgɔ kabako de don et surtout jo b'a la ka fara o kan diɲɛ bɛɛ b'o kalama ayiwa muso bɛ muso la n'olu n'u cɛw bilala ɲɔgɔn na ka ban baara tiɲɛna de dɛ surtout joni bɛ yen ka ban bɛɛ bɛ bɔ a kalama alimamiw bɛɛ f'olu ka sigi en tant que ale jo b'a la ka ban cɛ yira cɛ ka darafo ale ka laɲini ye min ye Seyda fo cɛ de ka yafa deli sa parce que ale de ye jotigi ye i y'a ye wa alors que min bɛ surunya Ala ka hinɛ na o de ye e de ka yafa deli cɛ fɛ hali n'a sɔrɔ e de ye jotigi ye dɛ yafa deli a fɛ balimamuso n'a yafara i ma dɔrɔn i lafiyara dɔw bɛ kɛ o cɛ dɔw bɛ olu bɛ kɛlɛ yɛrɛ kɛ muso fɛ ka sɔrɔ u yɛrɛ jo t'a la mais ne muso ne kɛra yafa delibaga ye kana siga fiyewu cɛ in bɛ kɛ maloyabaga ye kuma bɛɛ i b'a ye a bɛ to k'a ka ko kɛtaw jateminɛ k'a mesurer k'a lajɛ est-ce que ni ne ye nin kɛ n tɛna dansago wa et puis fana a bɛna mun jɔrɔ ne mana be karisa ka kuma o kuma i b'a ye a bɛ yafa deli ne fɛ a yɛrɛ bɛ maloya a yɛrɛ ma e bɛ kɛ sababu ye kana hakilisigi ni basigi di cɛ in ma a ka ko kɛtaw la yan'a ka dimi e yɛrɛ ka yafa deli bɛ kɛ sababu ye k'ale ka dimi faga kuma bɛɛ parce que a bɛ to k'i miiri kɔrɔlen na o don na ne jo kun tɛ o don nata in na karisa kana yafa deli ne fɛ a kɛra maloya yɛrɛ na n ka nin jateminɛ yanni n ka kuma nin na e bɛ kɛ sababu ye ka leçon dɔ di cɛ ma min b'a dɛmɛ kosɛbɛ o la a tɛ kɛ mankankɛla ye a yɛrɛ ma ten a jo fara a jalaku kan mais ni e ko ko e t'o kɛ kabako don dɛ e surtout yɛrɛ ne cɛ min yɛrɛ ye muso yɛrɛ kɔni Ala ka n'i si k'a bugɔ dɛ muso bugɔ yɛrɛ fana man ɲi koyi cɛ ni m'o fɔ an karamɔgɔ Seydi Serifu Usumani Madani Ayidara kuma dɔw la est-ce que an cɛlakaw fana bɛ cɛlaka an falaka ninnu bɛ baara kɛ ni an karamɔgɔ ka weleweleda kan an karamɔgɔ ka bilasiralikanw
kuma bɛɛ an karamɔgɔ bɛ nin fɔ cɛw a ye hinɛ muso la muso dɔ cɛ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ muso bugɔ de Seyda cɛ dɔw bɛ muso bugɔ i b'a fɔ ko fɛn yɛrɛ o de kama walanda in kan ka fɔlɔ an faw de la yɔrɔ an bɛna ni walanda ye tiɲɛ yɛrɛ n'Ala ni kira jɛna muso bugɔ ko in kɔni fo kuma ka kɛ o la de o ka se ka bɔ yen cogoya min na ayiwa an balimamusow fana ni Ala ye maa min lajarabi fana ne cɛ ye min bolo ka fɛgɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka sabali min tɛ da dɔn ka d'a kan o ye dadɔnbaliya de ye kira yɛrɛ silamɛya diinɛ b'o kɔn kira tun tɛ mɔgɔ gɛlɛn ye mɔgɔ nijigi tun tɛ a tun tɛ dankari a muso la an karamɔgɔ b'a fɔ an ye kuma bɛɛ maaba yɛrɛ bɛ muso de bonya Seyda mɔgɔ si tɛ sɔn ka muso buruja cogo dɔ la ka muso lagosi cogo dɔ la fo ka taa se bugɔli ma dɔw yɛrɛ bɛ dɔw bɛ tɛgɛ yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi dɔw bɛ muso bɔ i b'a fɔ ko u n'u fila de bɛ siɲɛ ta la i b'a fɔ u bɛ kasi la voilà i y'a fɔ cɛ k'a fɛ k'ale taara don karate la a muso kama bon yɔrɔ kabako kɔni don tarawele kɛ ka kuma Ala ka hakili ɲuman di sanɔ bon fo muso ka kɛ yafa delibaga ye san ani waati ye cɛ fɛ u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ kɔfɛ jɛ o jɛ n'aw farala ɲɔgɔn kan don dɔ la ni mun bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔɔni ni kumaw tara ɲɔgɔn kan 1 ni 2 dɔrɔn e min ye muso ye a yafa deli n'Ala ka jɛ ye pour que a bɛ se ka sabali ka se ka sigi a kɔ hali n'a sɔrɔ e jotigi ye a ye wagatini min kɛ dimi na dɔrɔn dimi ka se ka faga ka bɔ Inshallah o bɛ kɛ dalilu dɔ y'i bolo min bɛ surunya Ala ka hinɛ na Seyda an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ ji de an kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen Ala k'an bɛɛ lajɛlen surunya Ala ka hinɛ la ka d'a kan ni kɔni yɔrɔ ma janya ka bɔ Ala ka hinɛ na a fila de don i bɛ surunya Ala ka dimi la Ala k'an kisi ka bɔ ayiwa teliyala an bɛna Madame Tarawele yɔrɔ hakɛ 7 na ou bien jogo 7 na min mun fɔ an ɲɛna ayiwa alhamdulilayi Seyda e ko ne tɛ wagati n'a cogoya kama o kɔrɔ ne a tugu ɲɔgɔn na siɲɛ kelen komi jogo in ye jogoba 8 ye min bɛ muso surunya Ala ka hinɛ na o la dalateliyala an b'a 2 tugu a la an balimamusow ka se ka n'u ye émission in 2 bɛɛ lamɛn jogo ninnu ta ka baara kɛ n'a ye an ka nafa b'a la diɲɛ kɔnɔ yan a b'a la lahara a 7nan de ye muso min bɛ a cɛ sago kɛ a b'a cɛ bɛrɛbɛrɛ kɔrɔ muso min b'a cɛ nɛgɛ k'a cɛ bɛrɛbɛrɛ o de y'a 7nan ye yɔrɔ nɛgɛni bɛ yen bɛrɛbɛrɛli fana bɛ yen ɔ t'an permettre bilen k'an bɛ don o ko kɔnɔ k'i sigi cɛ fɛ ka barow kɛ hali ni ɲama t'a kunkolo la ka to k'a kunkolo siɲɛ ka a ko ninnu ka ca o bɛɛ bɛ tin don furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ b'a to i cɛ b'a dɔn ko ja ne kanu bɛ muso la n ka di n ka ko ka bɔ a bolo n ka d'a ye kojugu hali n'a taara dugu kɔnɔ cogo cogo a hakili bɛ sokɔnɔna la a bɛ pressé ka na n'a nana a bɛ nɛgɛn cogoya min na a bɛ bɛrɛbɛrɛ ko min bɛ k'a ye tɛgɛw kɔgɔ bɔ sɔniw bɛ tigɛ a ka fɛnw bɛɛ labɛn ka ɲɛ i n'a fɔ i b'i den fitinin bɛrɛbɛrɛ cogoya min na dɛ k'a ka finiw repasser a bɛ ten i cɛ bɛrɛbɛrɛ ka finiw wusu o bɛɛ tɛ bɛrɛbɛrɛ o bɛɛ ye bɛrɛbɛrɛ o bɛɛ ye bɛrɛ ka kanu yira i cɛ la dɔrɔn o bɛɛ ye bɛrɛbɛrɛ ni den fitinin bɛ wolo i b'i den fitinin nɛgɛ i b'a bɛrɛbɛrɛ i b'a kɛ cogo di i b'o kɛ cogoya min na dɛ cɛ in kɛ ten ba ye ale fana ye den de ye a b'i den ɲɛ place la n'i y'a kɛ ten i bɛ se a ka fɛn bɛɛ la o kɔrɔ ye a bɛ to i bolo kɔnɔ de bolo kɔnɔ kɔrɔ tɛ ko bɛ mɔgɔ mara ye mɔgɔ b'i bolo kɔnɔ dɛ o kɔrɔ de a tigi i kanu bɛ don a la a tin bɛ don ɲɔgɔn na a bonya bɛ don ɲɔgɔn na wa a tɛ se ka ko gɛlɛn ta k'i sɛgɛrɛ sabu a ɲɛ b'a la e bɛ ka ko min kɛ ale ye y'a ye o ye jogo in 7nan ye an balakaw kan ka hakili to min na a 8nan n'a laban jogo in ye jogoba 8 de ye o de ye muso min tɛ sɔn fiyewu k'a cɛ jɛ siyɔrɔ la Seyda muso min tɛ sɔn fiyewu k'a fɔ k'a bɛ dilan tigɛ a cɛ la i mana dimi cogo o cogo ne ba i dimi bɔyɔrɔ kana k'i ka sokɔnɔna ye i ka jurukaniyɔrɔ kana kɛ sokɔnɔna ye k'a fɔ ne y'a fɔ i ka uniforme san ka di ne ma ni uniforme ma sa i hakili bɛ min na o kuma t'a la o tɛ muso ɲuman jogo ye dɛ muso o muso b'o baara kɛ danga juguba don danga min n'a ka bon sabula kira ko kisi ni nɛɛma ko ni muso min ye dilan tigɛ a cɛ la fo ka taa dugu jɛ Ala ka mɛlɛkɛw b'a la ko o muso masina danga fɛn b'a bɛɛ lajɛlen b'a la ko muso masina danga o la muso i dimi bɔyɔrɔ kana kɛ sokɔnɔna ye i cɛ la k'a fɔ ko i bɛ dilan tigɛ i cɛ la muso min jaabi a cɛ ka siyɔrɔ la sanga ni wagati bɛ cɛ mago b'a la cogoya min na a b'a sɔrɔ ten Seyda wagati t'an permettre n'o tɛ o bɛɛ hali ka taa se dilan sokɔnɔna labɛnw ma dilan yɛrɛ labɛn cogoya o bɛ donc silamɛmuso kan k'i janto nin bɛɛ la nin bɛɛ de la k'i ka sokɔnɔna labɛn ka dilanw labɛn k'i yɛrɛ kun labɛn fini mun n'o bi
minnu bɔli ye haramu ye kɛnɛma dɛ o de bɛ ɲini fɛ i k'o don so kɔnɔ sutura in bɛ ɲini an fɛ de k'a fɔ an k'an yɛrɛ datugu. da silamɛya tɛ gawa diinɛ ye dɛ. o kɔrɔ parce que kuma dɔw la ni mɔgɔw ye disa ye i kunna dɔrɔn u b'a fɔ ko ninnu tɛ diɲɛ kalama k'u ɲɛ datugulen don. wallahi a n'o cɛ ka jan se da disa in birikun ne ye ka bonya ni karama da i kan ka se ka don i ni walicɛw ni ɲɔgɔn cɛ i ni tiɲɛnikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ disa in birikun o ye sariya y'a wajibiya o de kama mun kosɔn jɛnɛya kana cari adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ mais sokɔnɔna na muso labɛn fɛn o fɛn ɲininen don i fɛ ka di i ni ye fini fɛn o fɛn n'o bɛ yen n'o ka di i ni ye sariya yɛrɛ b'a haramuya pewu yɛrɛ muso n'a i kelen i cɛ kelen i ka sutura don disaba ninnu biri i kunna finman ba coro k'i sigi i kelen ni cɛ kelen sariya b'o haramu fini cɛ ɲuman minnu bɛ sugu la dɛ minnu bɛ minnu don ɔrɔbu fitinin ninnu ayiwa minnu a tɔw bɛ ɲɛdɔnlen don o fɛn ninnu dɛ olu de san i ka sokɔnɔ la i ka a don i cɛ ɲɛkɔrɔ k'a yira ko ja ko ɲuman b'a bolo ko minnu bɛ kɛnɛ ma dɛ i ka ɲi ka tɛmɛ olu kan mais i b'i datugu de i ka diinɛ de kama k'i réserver ka ale yɛrɛ dɔrɔn kɔrɔ ale kelen i k'o yira i cɛ la o de ye jogo min n'a bɛ muso surunya ala ka hinɛ na o la an b'a ɲini an balimamuso kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ an ka hakili to nin jogoba ninnu na a t'i n'a fɔ jogo t'an balimakɛw la i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma la cogo min na belebeleba bɛ u la walima muso dɔw yɛrɛ bɛ nin bɛɛ kɛ mais i bɛ taa sɔrɔ a cɛ mago t'a la cɛ ka sira t'a la a b'a ɲini k'a cɛ faamuya a b'a ɲini k'a cɛ bɛrɛbɛrɛ nka n'a ka b'a kɛ cogo cɛ b'a goya a bolo n'a ka bɛ fɛn fɛn kɛ min ɲini fɛ n'i ye ɲuman kɛ a bɛ kɛ kara ye juguman kɔni kɛra o kɛra bɛ tɛ mais min bɛ ɲini fɛ jogo la belebeleba fɔlɔ yɛrɛ min ye sabali dɛ ba sabali ta n'i ye sabali ta k'a bɛɛ ku i fɛ i ka hakɛ ye min ye k'o kɛ a ye e mago b'i ka lahara de la ani dayɔrɔ ani denw ka barika sɔrɔ wa o bɛɛ bɛ sɔrɔ nin cɛ kelen de la sabula kira ko kisi ni nɛɛma b'a ye ko ni muso min ye seli 5 kɛ k'a dafa ka sunkalo sun k'a dafa k'a janto a ka taafe bolo la a ma kɛ jɛnɛyakɛla ye ko lahara don ko ala ma alijinɛso dilan fiyewu ko muso don yan a 8 de bɛ dayɛlɛ ka yiri la e yɛrɛ b'i ka choix kɛ e b'i ka choix kɛ jumɛn ka di ye o ye bonya dan ye i bɛ don ye yɔrɔ ye bonya dan ye an b'o sɔrɔ ni min yɛrɛ an ka nin bɛ di o ma o la an bɛ o de fɔ kuma lasurunyana an balimamuso bɛɛ lajɛlen ka fɔ an ka hakili to jogo minnu b'an surunya ala ka hinɛ na mun kosɔn an ka surunya ala ka hinɛ na jɔn ɲuman bɛɛ b'o ɲini n'i ma surunya ala ka hinɛ na i bɛ surunya jumɛn na o y'a ka funu de ye ala ka an n'o cɛ janya amina ya rabi ka ɲini ala fɛ a faamu cogo ɲuman ya rabi ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ka fɛn min ta ka baara kɛ ni a ye ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen na so bonya kosɔn sɔli ala rasuli wasalim an bɛ an ka malibatuba 2 ninnu fɔ seyida mariam fo ka taa se seyida zeinabu an da tun bɛ walanda min na babu don babu min na a nafa ka bon kosɛbɛ n'a a sabatira an ka sigidaw kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ an ka sigiw bɛ diya an ka furuw bɛ diya siga t'a la fana den barikamaw bɛ sɔrɔ o kɔnɔna na ka an ka jamana jɔ ka basigi ani lafiya ani kelenya don a kɔnɔna na an b'an ka malimatuw fo u bɔra ka nin dakuɲɛ 2 min di an ma a bɔra dɔnniya min na ala ka dɔnni barika an b'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye a sababu ɲuman ye an fa de ale de y'an bilasira ka nin ladilikan ninnu bɛɛ lajɛlen di an ma nin émission in yɛrɛ fana ani a bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye ale de ye an b'a fo ka wale ɲuman dɔn nin yɔrɔ in na a n'a ka denbaya kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen a n'a an basanumaw ala ka sijan ani kɛnɛya di an n'u ma ala k'a ɲɛ n'u la ala k'a n'u kisi ala k'a n'u tanga ayiwa ka sanga ni an ka waati cogoya ye an n'a aw bila nin yɔrɔ in na an b'a dɔn k'a fɔ bi babu in walanda kun ka di a nafa ka bon ni ala sɔnna ma aw bɛna sigida wɛrɛw la aw bɛna sɔrɔli kɛ walanda nafaman caman caman na an n'an ka nin malimatuba ninnu an b'a fɔ aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ shukran lakum wa asadallahu awqatakum